بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ambal madi mestivi fleba demse ma korba malikona ni malikoka anga foli bi abela jele amma jira laka fa manga jemga madinga no don ba wa kenai alhamdulillah ana ambal ma kena karam godo bi nyom bolo bi ami kuma di ayrema aga boro ana si yorofo anyi ustazna. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد نور الهدى والقائد إلى خيرات والداء إلى رشد نبي رحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين لا نبيه بعد كما بلغت رسالة ونسي لعبادك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين نتوغي محمد كوناتي كبو بمكو Marseille mais précisément mogo chamatin doni ni togoni o ben doni minyo khadim rasul mogo chama bin doni ode alhamdulillah. Muhammad Konati ani Muhammad Konati inshallah na libna kama mawdu' kango mango al mukhaddirat ti doray boy ko bamananga na doroku nyina minima feminu wi hadama debo I hakilika kwa inshallah ani Muhammad Konati ibn akma oka inshallah amna wala li chamandi amma ola mais yana nga jim kan yira dem na ma yini ambal ma de mesteve flebo fe imshen ga chari YouTube, Facebook, TikTok, Instagram wa chari abega anuga tlata insfen ami inshallah amna kuma di anga ustazuma ne Muhammadu Konati ustazana tafaddal. Alhamdulillah rabbil alamin amiska min fo ni kuma damine mana doro ina fu ya fo chukona ambi fuli dilamen ba bela jelema malikona ani malikoka arabu ba fo ka talena ko ma la yadruku kulluhu la yadruku jullu ko fen na beti se ka fo a fen to la beti to na krengren yala an sigile no emission minna abi talike dine kunga koka bo ni islamaya dine kiribibi abi lajeli ke yoro dama demande la parce que ni ko bi fen fo islamaya hukumu konona na minti adama dia tay folo ama laje qur'ana de la na sorla ni qur'ana kuma na feminka na ba fo ami se ga lakale ko ala koti o ekele kuma na aflana amina ala karaka adisawla ina fo adisaw ka cha bitlan futlan roma durunga anski kunto lugoy amina lajo adisaw kono na sorola ala kara fana kuma na fen to kolan ka chugumina amu fana fo mo nyene o e flana a sabana na ma soro ula amina al ijma doni baw bena feminka nolu ka yeta kala la minye amisika kuma ufana kan u fen to kola hukumu kono nana ina fo ambalma ka ya fo chugumna maismuka maamud ntogoma ako amina kuma femi ko fem bi ma bo haklika bo ni o fen to kala laje alama a fen ta atogoma kilon kile foka bo lamen bo be haketo foka bo blood droma ni blood dronte alama to bela jelenta kilin kile atogoma parce que ala kuma bakuru ba de fo ni ala bi kuma abi kuma hakli dungo de fe o de la qur'ana kona ba fo yoro da afala tazakkarun afala ulil albab da sisan ni ala e fen tola nunu bela jelen faranyo kan ne ga kuma résumé donc o ba yira lo fo ka ta se fen bi ma bo hakli kan a bela jelen be dun hukumu kono nana abi fo mi mako haramu mais na fola haramu islamaya sharia la o bitlan yoro maduru parce que haramu wajibe mustahabu be ni fenye haramu ye mais mustahabu de do mais ni fenye haramu ye makruhu de do ni fenye haramu ye mubahu de do ni fenye haramu ye we haramu mutlaqan fana
do silamɛya hukumu kɔnɔ a bɛ taa o la mais an bɛna na kuma an bɛna hali n'an ma se ka bɛɛ ta n'an sera ka min fɔ waati kɔnɔna na donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna daminɛ min mini ka ca an fɛ yan kosɛbɛ n'o tun ye sigɛrɛti ani sisan ni joint joint kɔni mɔgɔ kɛn t'o fɔ maa ɲɛna tuguni hakilima bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn mɔgɔ t'o fɔ maa ɲɛna o dina Seyidina Ali karamallahu wajaha don dɔ la o delila k'a ɲininka a denkɛ Hasan y'a ɲininka a ko Ali ko jurumu jumɛn de ka bon ni jurumu bɛɛ lajɛlen Ali ko i b'i maloya i ka maa sɛbɛ k'i ye fɛn min na o de ye jurumu ye Allahu akbar i ka maa sɛbɛ b'i ye fɛn min na e ka maa sɛbɛ maa min i b'a bonya i bɛ maloya a k'i ye fɛn min kɛli la k'o de ye e ka jurumu ye Allahu akbar donc hakilima bɛɛ kɛni b'a dɔn i ka maa sɛbɛ bɛ maa min bonya i fa n'i ba ani karamɔgɔ i ka bonya bɛ se maa ma i tɛ sɔn fiyewu o ka joint i bolo i tɛ sɔn fiyewu lamɛnibaaw ka hakɛ to i bɛ maa fana bonya n'i taatɔ misiri la ni n'a y'i ye i yɛrɛ i bɛ wasa n'a ye walima i bɔtɔ misiri la mais i tɛ sɔn fiyewu a k'i dontɔ ye yɔrɔ dɔ la tulonkɛ yɔrɔ na donc joint o kɛni da kɛni datugula ka ban mais min ye shisha ye an bɛna dɔɔni fɔ o kɔnɔna na bon shisha ye fɛn de ye a kɔlɔlɔ ka bon kojugu parce que min yɛrɛ y'a dan a fɛn yɛrɛ créé la fɔlɔ Iran dugukolo de kan Iran arabu dɔ de y'a créé a tɔgɔ ye Abdul Fath a fɛn na a tun y'a dabɔ min kama hakilila bana de tun bɛ ale yɛrɛ la a bɛ fɛn na dilan waati min na shisha yɛrɛ fɔlɔ n b'a fɔ min b'an bolo bi dɛ a asulu parce que fɛn bɛɛ bɛ taa asulu de fɛn bɛɛ bɛ taa a daminɛma de hakili bana dɔ de tun b'a la donc ale tun y'a dilan a bɛ to ka yɛrɛ hakili lafiya n'a ye cogo min na mais a yɛrɛ ye sɛbɛnni caman kɛ a kɔlɔlɔw kan donc u b'a fɔ seere dan ye fɛntigi yɛrɛ ye quoi ne ye n ka fɛn dilan ni n ko nin b'a la e tɛ se k'o sɔsɔ tuguni o i tɛ se k'o sɔsɔ donc a bɛ kuma dɔ laɲini misaliya la ni shisha n'i y'a sama ko 50 kɛ tile kɔnɔ misaliya la a sama ko 50 dɔw bɛ se ka tɛmɛ a kan mais an ka kɛ min ka dɔgɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye 50 ye a sama ko 50 bi bɛn sigɛrɛti paquet 2 de ma sigɛrɛti paquet 2 Abdul Fath min y'a dilan o de ko ten Allahu akbar a ka kuma fana n bɛna tila ka sɔn ji la ni diɲɛ laban scientifique ye docteur muso dɔ bɛ États-Unis o b'a wele ko Mariam Glon ale fana ye conférence ba k'a kan ale fana kumana nin yɔrɔ kan o y'a sɔrɔ ni ye nin fɔ ani sisan cɛ a bɛ san 125 bɔ san 125 o y'a sɔrɔ a ma cari tan nɔ a ma cari tan dɔrɔn parce que o tun y'a dilan waati min na cɛkɔrɔba dɛsɛlenw min ye choc juguw kɛ ni si sera yɔrɔ dɔ la hakiliw tɛ lafiya o cɛkɔrɔba tun y'a inventé olu de kosɔn olu ka se ka min o ka se ka lafiya olu ka se ka min o ka lafiya mais bi n'i y'a lajɛ an fɛ yan Afrique de l'Ouest la parce que n bɛ yɔrɔ min dɔn n bɛ kuma n'o ye Afrique de l'Ouest la n'i y'a lajɛ maa minnu b'a min ka caya si la ka taa san 15 ka taa bila 25 a 100% kɛmɛ sarada i b'a sɔrɔ 80 bɛɛ ye olu de denmisɛnninw ka taa san 15 ka taa bila 25 olu de b'a min ka caya bon sisan a tɛ ko maakɔrɔba t'a min maakɔrɔbaw b'a min an fɛ yan mais maa min b'a min ka caya o y'o ye bon n'i y'a ta fana 100 sarada cɛ ani musow la i b'a sɔrɔ muso 37 de b'a min muso 37 muso 37 de b'a min an ka jamanaw kɔnɔ donc kɔlɔlɔ caman de b'a la an da bɛna se olu ma kɔlɔlɔ 5 dɔrɔn an da bɛna se 5 ma mais sani an k'o kɛ shisha yɛrɛ composé la ni fɛn dɔw de a fɛn ninnu tɔgɔ n'i y'a résumé ka fara ɲɔgɔn kan misaliya la organisation mondiale OMS olu bɛnna kan ka fɔ diɲɛ kɔnɔ 2022 daminɛma o ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ o kɛla le 24 janvier o bɛnna kan ko diɲɛ kɔnɔ maa hakɛya min bɛ shisha min denmisɛnw ni diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye maa 100 ani kɔ maa 100 ani kɔ donc maa 100 ani kɔ c'est à dire maa 100 dɔrɔn donc jate ka se ka fan maa 100 1000 o sigiyɔrɔma 100 olu de b'a min mais a bɛ maa min bana o ye maa 180 ye a b'olu de bana c'est comme maa min bɛ kisi a bana ma n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu ye maa 100 maa 100 a tɔ bɛɛ ye banabaatɔ ye o ye kelen
bon olu yɛrɛ bɛn'a kan ten k'a fɔ k'a bɛ se ka nin kɔlɔlɔ lase maa ma bon fana o maa 800 min a b'o bana o ko a bɛ min bana k'a da directement o ye maa 400 ye 400 donc o b'a yira maa 100 bɛ yen 400 wɛrɛ bɛ yen a t'olu bana k'a da olu kɛni bɛ o sen kan nka o b'a sɔrɔ bana b'o la o y'a sɔrɔ bana b'o la nka olu yɛrɛ fana ta de ka jugu min banana k'a da i b'i sege ma kɛnɛ voilà parce que a kuma laɲini ye mun ye mɔgɔ dɔ b'a min bi a bɛ se ka b'anw lamɛnna a bɛna fɔ an ye bana dɔw fɔ o t'ale la o pourtant ale b'a sen kan donc sisan o maa 400 a b'olu kɔnɔna fɛngɛ fugofugo a bi o de détruire dɔɔni dɔɔni k'o bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ tiɲɛ dɔɔni dɔɔni parce que ale composé len ni fɛn min ye a fɛn mina ka ca ka tɛmɛ cigarette kan anw yɛrɛ fɛ Afrique de l'Ouest fɔlɔ la yan shisha tun tɛ yan min tun b'o tun ye tabadaga de tabadaga de dun bɛ yen o bɛ sara k'a kɔnɔ an yɛrɛ kɔrɔbayala k'o de y'an ka maakɔrɔbaw bolo mais shisha o b'a composé ni mina min ye n bɛna dɔɔni dɔrɔn fɔ a kan misaliya la cigarette mugu b'a la a fɛn yɛrɛ cigarette mugu b'a la bon o cigarette mugu n'i y'a ta 100 sara la ale gramme 28 de b'a la ça veut dire 28% de b'a la o y'a dɔ ye maintenant o b'a fɔ fɛn dɔ ma ko milance fana b'a la milance hakɛya min b'a la 100 sara la ale 70 o de b'a la ɔ milance fana kɔfɛ sukaro kelen min n'an b'a dun dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'a fɔ ko sukaro caman man ɲi maa ma k'a bɛ diabète walama bana wɛrɛ bila maa la a fɛn kelen kelen sukaro 100 sarada a sara 50 fana de b'a la ala tuguni ala Allahu akbar o kɔfɛ o bɛ sɔrɔ k'a dafa ni jiridenw de a kɛla jiriden siya fɛn fɛn o de b'a timiya a mi b'a da o de kama ani n'i tɛmɛna o sigi i b'a sɔrɔ a fɛn nin kasa voilà o de b'a timiya a mi b'a da o de fana b'a a diya da o fana de b'a jiriden fana de b'a kasa duman k'a da donc waati bɛɛ n'a b'a mina a bɛ cité ka taa fɛ i b'a ye a nege de bɛ don a la ka taa fɛ a fɛn tɛ se ka bɔ a la kɔ tuguni donc hali n'a ma ɲa k'a fɔ ko kuranna ma a ta nasu sɔrihu hakilima bɛɛ kan ka fɔ k'a fɔ hali ni kuranna ma fɛn tɔgɔ la a t'a tɔgɔ ma walama alakira ma a t'a tɔgɔ ma n'i yɛrɛ kɔlɔlɔ min b'a la dɔrɔn a kan ka adamaden wasa k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a ma o ye kelen a filanan fana ye min ye tuguni o ko shisha dɔnnibaa scientifique baw bɛnn'a kan o ko shisha a bɛ adamaden ka maanifinya a bɛ hakɛto dilanko fan fɛ adamaden ka maanifinya o yɔrɔ fan fɛ o ko k'a b'a a fanga ban de pewu a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la adamaden ka maanifinya i b'a ye a ti fanga ti k'a la tuguni o y'a kɔlɔlɔba yɛrɛ fɔlɔ voilà i ka ɲɛnamaya don voilà y'a don galama la bon sisan n'an bɔr'o la an bɛna na ulamaw la barisabu an tɛ se ka taa k'an ka dɔnni an ka diinɛ to yen an ka diinɛ dɔnbagaw parce que n'an fɔla bi ko al ulama a bi sɔrɔ Bamakɔ yan mais min ninnu i n'a fɔ kɔfɛ jamana arabu jamana ninnu olu caman ye sɛbɛnniw kɛ a fɛn tɔgɔla kan hali n'a ma a cari fan bɛɛ mais an ka maa caman commencera ka bɔ a kalama olu ko sisa bɛ jate haramuya fɛnw de fɛ direct haramu parce que n y'a fɔ cogo min ko haramu bɛ tilan silamɛya sariya bɛɛ bɛ tilan 5 de donc haramu ne tɛ jate mustahabu fɛ a bɛ jate haramu yɛrɛ de fɛ barisabu a mini fɔlɔ a ti dan e yɛrɛ kelen ma olu ye kuma 3 de fɔ a kan ni Ala subhanahu wa ta'ala ka kumakanw ye ko parce que Ala ko an kana tiɲɛni kɛ quoi maa man ka kɛ tiɲɛnikɛla ye l'autre humain doit pas être quelqu'un qui fait du gaspillage Ala ti maa fɛ maa min bi tiɲɛni kɛ bon fɛn min de don ni kɛnɛ wari don a la a bɛ hésistant d'i ma a bɛ nege kɛ d'i ma mais a ti nafa ɲɛ i ye parce que nege ani nafa olu ti kelen donc tiɲɛni sira dɔ de don o ye kelen filanan fana ye min ye ko Ala ko fɛn fɛn bi maa bɔ hakili kan fɛn fɛn bɛ n'a bi maa bɔ hakili kan o fɛn tɔgɔla bɛɛ lajɛlen sɔfɛ nɔgɔw de don bon o ko nin bi jate a mi cogo fana damatɛmɛ k'a bɛ se ka maa fana bɔ hakili kan o ko k'a bɛ jate a fɛ o ko k'a bɛ jate mun fɛ fana a bɛ jate tɔɲɔni sira fɛ tɔɲɔni misaliya la ni dɔ b'a min n'a ni mɔgɔ dɔw ye sigiɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ a tigilamaa t'a min a bɛ se ka
udɛr wala a kasa bɛ se ka se a tigilamɔgɔ ma k'a sɔrɔ a ma dabɔ a kama o yɛrɛ ka bɔ a la sa dɔw bɛna fɔ ko ne b'a min n ka so kɔnɔ kelen bon n'ale yɛrɛ nana dɛsɛ ka na bana ale yɛrɛ bɛna kɛ charge de a balimaw kan a nana kɛ tɔɲɔni ye a yɛrɛ ye tɔɲɔni se a yɛrɛ ma a y'a balima bɛɛ lajɛlen don degun da fɛ donc a fɛn tɔgɔ la a bɛ ɲini k'a fɔ ko fɛn min de don a ti bɛn fiyewu hali an ka adamadenya yɛrɛ tabiya ɲuman na ti bɛn kɛrɛnkɛrɛnya la an y'a kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw k'o ye suspension t'a kan k'a fɔ k'a kana ye maa bolo min ninnu b'a min bon an bɛ dugawu k'o la kosɛbɛ ala ka ko in ta ɲɛ parce que fɛn fɔli ani fɛn kɛli tɛ kelen n'o kɛni y'a fɔ a ka se ka kɛ an bɛ dugawu k'o de la ala ka ko in wale hɛrɛ bɛɛ la sisan fana i b'a dɔn ne ye ko dɔ fana mɛn na tuguni ko sisan fana ta tuguni k'u kɛ mɛ k'a yɛlɛma ko denmisɛnnin k'u kɛ mɛ ka a moderniser yɔrɔ sisan baara in yɛrɛ n'i y'a sigilen i b'a sɔrɔ ji dɔ bɛ duguma sanfɛla la wusulan dɔ de bɛ yen walima charbon o k'o charbon k'u b'o de bɔ sisan k'o kɛ fɛn ye charbon in k'u b'o bɔ yen ka juin de bila yen o charbon de bɛ wele ko milance ko charbon k'o kɛ fɛn de sisan juin dugumana k'u fana kɛ dulɔ ye k'u ye ji in bɔ a kɔnɔ sa ka yɛlɛma k'a kɛ dulɔ ye sisan ayiwa ne kɛɲɛ aw ye mun faamu y'o fana yɔrɔ in na nin yɔrɔ in na o t'i kelen k'a bɛɛ sɔrɔ sa i ye juin min i ye dulɔ fana min i y'a bɛɛ min baara kelen na sa i y'a bɛɛ min baara kelen kɔnɔ a ti fɔ o ma k'o ye haramu ye parce que o bɔla haramuya kadiri yɛrɛ kɔnɔ ka ban o tɛ haramu yɛrɛ la o kɔni bɔra haramuya kadiri kɔnɔ tɔgɔ wɛrɛ kan ka dɔ la sa o tɔgɔ kɛ n t'o la fɔlɔ parce que n'i bɛ fɛn dɔ de la tɔgɔ bɛ sɔrɔ o la mais fɛn min tɛ min ye parce que hali min ye sisa inventé ni min fɔla sisan n'a tun bɛ balo la n'a y'a mɛn dɔrɔn a bɛ ben ka sa de quoi parce que a yɛrɛ b'a dɔn ale ka minan nin tɛ ale ka minan dɔ ye quoi ale yɛrɛ tɛ nin dɔn quoi ale yɛrɛ tɛ nin dɔn ale tɛ nin dɔn parce que fɛn dɔ b'a la fɛn juguba dɔ b'a la u b'a fɔ arôme k'a d'i ma dɔrɔn n'i y'a ye o ye dugumala kɛ dulɔ ye ka sanfɛla kɛ sisɛ ko juin voilà ka sanfɛla kɛ juin arôme bɛ dosi min don olu la o de dɔgɔyala u ɲɛ kɔrɔ parce que arôme yɛrɛ a damana dosi de don a mibagaw tulo b'an na dosi dɔ de don a bɛ adamaden c'est-à-dire a bɛ diɲɛ yɛlɛ i ye dɔrɔn quoi i k'a faamu quoi parce que a bɛ k'i kɔnɔ i kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ bon ale bɛ min kɛ i b'a sɔrɔ o de fanga dɔgɔyala olu bolo o nana juin ni gulɔ don a la gulɔ yɛrɛ y'a damana haramu ye fɛnkɛ juin fana ye haramu ye bon haramu fila faralen ɲɔgɔn kɛ nin kan o kɛni olu bɔla haramuya kɔnɔ fɔlɔ an b'olu bila kɛrɛfɛ parce que kuma yɛrɛ ti don olu la surtout fɛn yɛrɛ min na an bɛ kuma na ni ko wɛrɛ nana fara a kan donc an bɛ fɛn min de don diinɛ la hali adamadenya yɛrɛ tabiya ɲuman na ti bɛn parce que n'i bi kuma majorité hali n'an sigilen don diinɛ kuma kan i b'a sɔrɔ maa min b'an lamɛn hali n'a bɛɛ ma kɛ silamɛ ye i b'a sɔrɔ adamadenya hɔrɔnya dɔ b'o la donc adamadenya yɛrɛ fan fɛ a dilanbaga yɛrɛ y'a kɔn a dilanbaga yɛrɛ bannen don a la o yɛrɛ ko a man ɲi o yɛrɛ ko a man ɲi kɔlɔlɔ min na a b'a se maa ma o ye kɔlɔlɔ 5 fɔ a la bon o kɔlɔlɔ ninnu fana kɔfɛ ale ko a kɔlɔlɔ fɔlɔ o yɛrɛ hali n'an m'a tɔ fɔ parce que kuma tɔ bɛɛ bɛ bɔ o kɔnɔ a kɔlɔlɔ fɔlɔ a ko a bɛ adamaden nagasi de quoi a b'i nagasi o ka jugu n'a bɛɛ ye o bon c'est à dire i ye cogo ka ɲi i bɛ se ka tulu ɲumanw mun mais i yɛrɛ ka conscience la parce que adamaden yɛrɛ y'i yɛrɛ hakilina de i yɛrɛ ka conscience la n'i ka conscience tiɲɛn'i bolo dɔrɔn o y'a bannen bon i yɛrɛ ka conscience a b'o nagasi fɔlɔ parce que i yɛrɛ b'a dɔn n bɛ na nin man ɲi ne yɛrɛ bɛ siran min k'a man ɲi a k'o de y'a danger fɔlɔ a ko parce que hali ale tun b'a mɛn ale tɛ sɔn ka mɛn a denbaya ɲɛfɛ parce que a ko ale yɛrɛ tun bɛ malo ale yɛrɛ ka conscience ale yɛrɛ ka miiriya ti ale permettre ka nin kɛ a yɛrɛ ye muso min furu ka den min sɔrɔ o b'ale ka mara la n'ale y'o bila yɔrɔ min o b'a kɛ ten a ko ale yɛrɛ tun tɛ sɔn ka sigi o ɲɛfɛ k'a min o b'a yɛrɛ ko ɲuman yɛrɛ de tɛ quoi voilà ɲuman yɛrɛ de tɛ fɔ a la fiyewu ɲuman tɛ o ye kelen an fɛ yan fana min ninnu b'a min n'i y'a ta 100 sara da n b'a fɔ a bɛɛ parce que faut pas trop généraliser n'i y'a ta 100 sara da
i b'a sɔrɔ maa ma b'a min an fɛ yan i b'a sɔrɔ maa 76 brigadiw de do quoi maa min bɛ dugu kɔnɔ o kunfɛ quoi c'est à dire mara tɛ maa min tigi tɛ min na quoi mara tɛ maa minnu na ten kosɛbɛ voilà mara tɛ maa min na a 76 olu bɛɛ ye maa ye minnu b'a min tigi tɛ min na bon tigi bɛ e min na i y'a dɔn ko masa b'i la fa b'i la ba b'i la karamɔgɔ b'i la ɲɛmɔgɔ b'i la i bɛ t'i sen don ninnu fɛn siyaw la k'i ka maanifinya cɛ ou bien ni mara bɛ yen ni fa b'i la ni ba b'i la o dɛsɛr'i la n y'o de fɔ olu bɛɛ bɛ yen mais plupart min yɛrɛ b'a min a tɛ komi o faw fatulen de dɛ denkɛɲɛkaw de don quoi an b'a fɔ tigi tɛ min na sa quoi parce que o balamaw de don u ka somɔgɔw dɛsɛla o la de nka olu yɛrɛ kɛla n t'a si dɔn ye a 74 o de bɛ ten mais dɔw bi so basi t'a la olu b'a min mais ne yɛrɛ fɛ min bi so n'o b'a min somɔgɔw yɛrɛ ɲɛfɛ fana olu fana ta de ka jugu ni ninnu ye parce que ninnu ma mɔgɔ sɔrɔ k'o se k'o mara dɔw la mais e min ye maa sɔrɔ ka se ka mara ala ye den di e ma i ma se k'i den fatanu ka bɔ a la a kɛra baara dɔ saz o kɛla baara belebeleba ye o ye kelen filanan fana shisha an y'a fɔ a tun tɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka tile la a kun tɛ yen a tun tɛ yen Allahu akbar parce que hadisa nasu sɔrihu ka a fɛn ta tɔgɔ ma o tun tɛ yen mais taba tun bɛ yen quoi taba an b'a fɔ sara min bi sɛnɛ o tun bɛ yen mais k'a ta a tɔgɔ ma direct alakira sallallahu alaihi wasallam a m'a fɔ mais a ka sahaba o kɔfɛ tabiyuna imam malik kumana a fɛngɛ kan dɔɔni imam malik b'a fɔ a ko fɛn o fɛn ni tabi a lamɛn dɛ donc i b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ dulɔ ye quoi a kan bɛ a ko fɛn o fɛn ni tabi mɛnna a la ni tabi mɛnna n'a bi sama a bɛ mɔgɔw bɔ a kɛcogoya la donc o b'a yira a ye tɔgɔfɔli kɛ a ye ishara kɛ ka taa fɛn ma nka a ma tɔgɔ fɔ a ko fɛn o fɛn ni tasuma bi mɛnna a la k'a fɔ a b'i min a bi maa bɔ a cogoya la donc o b'a yira an bɔla dulɔ hukumu kɔnɔ ka ban donc o b'a yira shisha a bɛnna ni dɔnnibagabaw ninnu ka waati ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique de l'Ouest bɛɛ ni sisan tɛ an tun bɛ taa sira min dɔn yan ka caya o tun ye malikiya voilà malikiya de ka ca hali bi yɛrɛ n'i y'a lajɛ olu de fanga ka bon donc imam malik ale yɛrɛ banna a la fɔlɔ ka sababu kɛ ale ye nin kuma nin k'a kan parce que a ko k'ale ka waati la mɔgɔ dɔw y'a min o nana ka na sali o bɔra o cogoya la mɔgɔ dɔ y'a min olu fana nana ka na seli o kɛla sababu ye ka maa dɔw tɔɲɔ mais min ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen imam junayidi sufu b'a dɔn kosɛbɛ a ko k'ale kabakoya la ale delila ka su dɔ seli a ko ale ye su dɔ seli ka ban su bannen kɔfɛ o taara su don ale imam junayidi taara so a sukola k'a ye tasuma de mɛnɛna su na quoi Allahu akbar ale imam junayidi sun donnen kɔ ka ban tile 3 ale ye suko kɛ su la k'a fɔ ko tasuma de ye sun jeni a bɔla a taara ka somɔgɔw fɛ a taara somɔgɔw ɲininka a ko ne sela balimakɛ min kan a ka maa min kan ne ye suko dɔ k'a kan a bɛ ten n bɛ fɛ k'a dɔn yala a tigilama a tun bɛ kɛ wale jumɛn kɛ quoi a ko k'ale bɛ fɛ k'o dɔn quoi a somɔgɔw ko k'olu tun b'a dɔn ni ala ko de a tun bɛ baara fɛn fɛn k'a ka ɲɛnama ko ala ko dɔrɔn a bɛɛ ala ko ye a bɛɛ tun ye ala ko ko a bɛ sali a bɛ sun a bɛ jaga bɔ ni heji sela a bɛ taa o ye bɛɛ ɲininka o y'a muso ye imam junayidi y'a muso ɲininka a muso ko k'ale fana tɛ fɛn dɔn a la min ye juguman mais ale ye fɛn kelen taamasiyɛn minɛ a tun bɛ sara min quoi a muso b'a cɛ dɔn ko a kɛn tun bɛ sara a tun bɛ sara min imam junayidi ko bon n'a bɛ sara min ni tiɲɛ de don n'a tun b'o min ne ye suko min kɛ k'a fɔ tasuma y'a minɛ an bɛna taa ka taa lajɛ n'an taara ka taa lajɛ n'a sɔrɔla a b'a min a ka kasange an bɛna taa sɔrɔ a bɛɛ finnen don Allahu akbar o taara ka taa bɔ o taara sɔrɔ a ka kasange bɛɛ finnen don bi mana laɲini jumɛn ye fɛn ye adamaden bɛ laban yɔrɔ min na o de ka kan ka gɛlɛ hakilima bolo ka tɛmɛ yɔrɔ min ye waati latɛmɛ i bɛna taa miɲɛ yɔrɔ min na e yɛrɛ don bali tile 3 fɔlɔ ni yeli la depuis an fa Adam fo ka bila bi ma diɲɛ ma wuli fɔlɔ an ma se lahara kɛnɛ kan fɔlɔ bon e bɛna taa waati hakɛya min kɛ o de ka ca ka tɛmɛ i bɛna min balo donc n'a fɔra depuis o yɔrɔ la k'a fɔ juin ni shishaw
o kɛla sababu ye ka kɔlɔlɔ dɔ se e ma o yɔrɔ la donc o ye fɛn ye hakilima bɛɛ kan k'i sɔbɔ a la o ye kelen Imam Junaidi ka hakilina to ye a ko k'ale y'o ye fɛnkɛ la tabala oni bitliw ta tikile voilà o de bi tabaw ye parce que o de an ka tabaw ye olu de ba yɛlɛmana ka fɛn wɛrɛ ni ka kɛ tabaw ye bon Brésil drogue min bi sɛnɛ a ti sɛnɛ an ka farafina i bɛ an ka farafina jamana bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan a bɛɛ i b'a bɛɛ kɛ Afrique de l'Ouest Afrique du Sud i b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ juin sɛnɛ k'a bɛɛ kɛ yɔrɔ kelen kɔnɔ Brésil dugu o ka capitale kelen Rio de Janeiro i b'o olu ka juin kelen ta a ti olu anw ta ti olu ta bɔ fiyewu Allahu akbar Ala kana an ta kɛ k'olu ta amina mais olu fɛ yen maa kɛnɛ b'olu ka dugu kɔnɔ ye kɔni est ce que maa kɛnɛ nka kabako min b'a la olu min y'a base yɛrɛ ye olu fɛ n'i b'a min ni maa b'a min a ti comme denmisɛn ta min denmisɛn b'a min parce que an bɛ majorité de ta olu fɛ maa 100 sarada maa 20 min b'a min a bɛɛ ye maakɔrɔba maa 100 sarada maa 80 min b'a min a bɛɛ ye maakɔrɔba olu bɛɛ ye maakɔrɔbaw ye olu bɛɛ ye maakɔrɔbaw ye a bɛ comme olu ka denmisɛnninw ka min fɛn tɛ o n'anw ta ye contrôle quoi voilà olu n'anw ta ye contrôle ye min y'anw ka jamana jɔbagaw ye sini an ka jamana ɲɛsigibaga ye min ye sini hali n'an yɛrɛ ma se jamana la an jigi dalen don maakɔrɔba min jigi dalen don anw kan k'an bɛna du ta sini min yɛrɛ bi kalan na k'a fɔ ko don dɔ la lahala jamana ko kuma o da bɛna don a la sini olu bɛɛ de kɛla minbaga ye jamana o b'a jira jamana de tɛ sini bon hali n'a ma fɔ kuma laɲini o ye parce que Ala k'an kisi amina Ala k'an kisi n'a fɔla ko min taara fanga la sini o bi jouer min o ka ministre b'a min ministre défense b'a min jamana marabaa bɛɛ kɛla fɛn min baga ye jamana kɛn tɛ yen tuguni jamana ti donc nin yɔrɔ na maa min bɛ se ka jɔ na kosɛbɛ dɔnnibagaw dan ye k'a fɔ de mais maa min bɛ se ka nin kɛlɛ ka ban pewu o y'an ka jamana ɲɛmaw ye mais anw yɛrɛ b'a dɔn a fana tɛ se ka kɛlɛ ka ban anw yɛrɛ b'o dɔn a se ka kɛlɛ ka ban a tɛ se o Ustaz k'e fɔ kɛ cogo di Ustaz a se ka ban parce que fɛn kan ka kɛlɛ yɔrɔ min na olu ma ta ye ayi o ma daminɛ cogo di la Ustaz Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko jamakulu fila a ko an ka jamakulu la a ko maa fila bɛ yen iza sɔluhu sɔlu nas n'olu ɲɛna adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ wa iza fasadu wa fasada nas n'olu tiɲɛna adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ a ko a fɔlɔ o ye dɔnnibagaw ye a filanan o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye parce que dɔnnibagaw ta jɔyɔrɔ ye mun ye olu bɛna na ɲininka de n'olu ɲininka la olu dan ye k'a fɔ jɔnni b'olu ɲininka jamana kɔnɔdenw de bɛna na o ɲininka walama maa min bɛ maa min ka sira kan o bɛna o ɲininka walama alimami bannen kutuba la seli la a bɛna kuma a ka dugu mɔgɔw fɛ mais ko nin kan ka ban yɔrɔ min na jamana maaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye o y'a don yɔrɔ de ko source bi jɔ yɔrɔ min na n'olu y'a interdit k'a kana don an ka jamana kɔnɔ a ti don mais olu kɛn sɔnna k'a fɔ k'a ka don o bɛ tila k'a fɔ k'a kana min o kɛn de kuma wɛrɛ kɛn de o kuma ma nɔgɔ dɛ k'a dɔn olu jɔyɔrɔ b'a la ne yɛrɛ sigila kunna sini ne tun bɛ nin fɛngɛ ni document dɔ kalan na n hakili nana an ka coronavirus waati 19 ninnu a daminɛ ma ko coronavirus waati o tun ko couvre-feu 20-21 bon a sɔrɔla i n'a fɔ coronavirus bɛ kɛ a bɛ daminɛ bi couvre-feu bɛ daminɛ bi ne bɔra Maroc o bi bɛɛ kana Bamako ne nana se aéroport la donc anw kan ka bɔ yen 21h ka na so an ye mobili ta fo so an ma denmisɛn sira kan a ka fɔ denmisɛn dɔw filɛ nin ye tellement i b'o ye mɔgɔw filifililen don o yɛrɛ ma an ma maa si sira kan Allahu akbar donc ne ye n bɛnkɛ ɲininka ne ko mais n ko tuma na mun de bɛ jamana kɔnɔ bi ale sɔrɔla ka kuma fɔ n ɲɛna ko non ko coronavirus ko de bɛ ko couvre-feu bɛ na ne ko n ko ja faama ninnu n ko jɔyɔrɔ b'o la dɛ n ko i m'a ye ko maa kana bɔ maa ma bɔ wa
parce que ni bɔla ɲangini dɔ bɛna da i kan jakosa de b'a ta sira fɛ n ko ja n'o y'a fɔ ko maa kana dulɔ min o bɛ se k'o yɔrɔ fana kɛlɛ n'o ko maa kana jouer min a bɛ bɔ yɔrɔ min o bɛ se ka kɛlɛ mais an kɔni jigi dalen don faama dɔw kan ni ala sɔnna ni ala y'o di anw ma an ka jamana bɛ se ka bɔ nin bolo ni ala sɔnna ma inshallah voilà an bɛ se ka min fɔ nin fana la nin y'a sira dɔ ye fɛn min de don an fana bɛ se ka an ka hakilina min fɔ a la an b'a di bɛɛ la an b'a yira bɛɛ lajɛlen na an n'a ɲɔgɔnnaw an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la ko in na an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la barisabu a tɛna fɛn se an ma min ye an ka hɛrɛ n'an ye maaw fana dɔn minnu fana b'a min an kana o kɛ ɲugutɔfɛnw ye an ka ɲini k'o n'o hakiliw fara ɲɔgɔn kan o ka se ka bɔ a ko na cogo min na anw ye anw ka point de vue a la an bɛ se ka min fɔ a la. an y'a faamuya sisan fana n'i y'a ta ka jateminɛ sisan min fɛn ka ca n bolo quoi o ye tiɲɛ yɔrɔ min fɛn ka ca bɔsɔn ni te yen nɔ ma se ka k'olu kɔni ye harami quoi mais n'a sɔrɔ sisan ne yɛrɛ bɛ bɔsɔn min sisan a bɛ ne bɔ ne cogoya la o bɔsɔn kɛ ne bolo harami ye walama a bɛ o bɛ kɛ cogo di sisan. alhamdulilayi rabbil alamin bon min fɛn y'a fɔ cogo min na a ka ca dɔnnibaa ba dɔ bɛ yen sherifu yɛrɛ de don américain de don nka ala ye a garizigɛ keretiyɛnya diinɛ la a n'an yɛrɛ delila ka baro kɛ kosɛbɛ o b'a wele John Albert Aidara a bɛ États-Unis a ka sɛbɛnfɛnw dɔ bɛ n bolo ale ka lié t'a la sanni an kana kuma nin kan fɔlɔ an bɛna kuma laɲini boisson caya la mun y'a caya ɲininkali kan ka k'o la fɔlɔ y'an bilasira ale ka recherche la États-Unis jamana dugukolo kan ani a ye jamana caman taama ale yɛrɛ ti boisson min ale yɛrɛ ti boisson min a ti boisson min parce que a ko ale ka recherche la o ko bɛna diɲɛ kɛlɛ de c'est-à-dire o bɛna diinɛw kɛlɛ yahudiyaw bɛ fɛ ka diinɛw kɛlɛ donc ni diinɛ bɛ kɛlɛ i b'a sɔrɔ diinɛ asulu ye fɛn fɛn diinɛ ti diɲɛ fɛn fɛn kɔ i n'a fɔ diinɛ banna fɛn fɛn ma o b'o introduire diinɛ kɔnɔ don cogo la diinɛ mɔgɔw kana se k'a don cogo dɔn John Albert Aidara a b'o de fɔ a ka livre kɔnɔ a sigilen don États-Unis a ko boisson ninnu cayala silamɛw ti dulɔ min ale tun ye silamɛ ye a bɛ ninnu sɛbɛn waati min o y'a sɔrɔ a ye silamɛ mais sisan a ye chrétien ye nka a ti dulɔ min fana chrétien dɔw ti dulɔ min dɔw b'a min mais a bɛɛ tɛ voilà nka dɔw b'a min a bɛɛ tɛ ale ko o ye boisson caya a kun ye o bɛna dulɔ don mɔgɔw cɛma cogoya dɔ la mɔgɔw kana se ka don cogo dɔn o de la adamaden kan k'i sɔbɔ a fɛn ninnu caman la mais fɛn yɛrɛ asulu ti haramu ye i n'a fɔ te sariya kɛ na te kɛ ni kuma banna o parce que n'i y'o min fɛn kelen min mini kɔfɛ misaliya n'i ye boisson min ni seli waati sera n'i bɛ taa seli i b'i da kusukusu a kɛra boisson fɛn fɛn fo ka bɔ dulɔ la mais n'i kɛ ni te min silamɛya sariya la ala mazhabu imam Malik o kelen o kɛn ta sira kan ni te kɛ ni min ni seli waati sera i bɛ se ka seli hali ni b'i da kusukusu parce que te ɲaga o ye fɛn ye ale ti toli hali n'i y'a bɔn sisan a bɛ ja de a ti toli donc te kɛ ni o kuma banna mais n'a sɔrɔ la ni e de y'a min a bɛ kɔlɔlɔ dɔ se e ma min ni tɔw y'a min a t'a se e ma a bɛ kɛ e ka haramu ye parce que i ka ɲɛnamaya kisili sababuya la. i n'a fɔ kɔlɔlɔ se i ma a b'i bɔ hakili kan ou bien. n'a sɔrɔ la a b'i bɔ hakili kan walama n'i y'a min i bi a b'i bila ko kɛwale dɔw la i tɛ se ka min i yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye o ye bɛɛ ye k'i bɔ hakili kan mais dɔw ta ye mun ye a bɛ na kɛ hésitant de negela ye n'olu yɛrɛ m'a min olu bɛ yɔrɔ la n'o m'a min o tɛ se ka baara foyi kɛ bon ni e taara yɔrɔ dɔ la a tɛ sɔrɔ yɔrɔ min a bɛ n'a fɔ i yɛrɛ bakun tɔn yɛrɛ voilà e yɛrɛ de ye i yɛrɛ bakun tɔn ye a ko sababuya la parce que ko nin dabɔ kun tɔ ye ko nin ye negela de c'est pour passer du temps mais e yɛrɛ nana a k'i yɛrɛ ka wajibi ye ni ne ma te sɔrɔ k'a min walama ne ma boisson sɔrɔ k'a min hali ne ko karisa taa baara kɛ a b'a fɔ ko n tɛ se ka baara kɛ parce que fo n ka te min donc e tigilama te ti bɛn e yɛrɛ ma parce que a bɛna ko se i ka ɲɛnamaya ma a bɛna tila ka ko se i fɛ mɔgɔw ka ɲɛnamaya ma o ma sigi ni min ye sinon a fɛn ti haramu ye mais n'a bɛ kɔlɔlɔ se e ka ɲɛnamaya ma haramu de don donc mɔgɔw fana kan k'o janto boisson ninnu na an bɛ min ninnu min mɔgɔw kan ka woloma kosɛbɛ i kana kɛ maa ye n'i y'a fɛn fɛn sɔrɔ i b'a min ka tɛmɛ a dɔw bɛ n'i y'a min hali dulɔ kasa t'a la dulɔ gu t'a la mais a bɛ se ka k'a la parce que cɛ ka recherche la a ko ko bɛna dulɔ introduire mɔgɔw cɛ ma don cogo la an tɛ min dɔn quoi
amdugo ya rabbi ala kan be sawa amina Ustaz Muhammad Kanté mjin baraji ya fo cugumna bo so mini haramute mena be imam bo i cuyala nabi kololo se ga hanyana ma harami ya rabbi ala kan be sawa ma Ustaz Muhammad Konaté dakuru yalla waj memi bulo si aflel ka ba ma dakuru laban min bulu bi fuli di erema bon mi fuli di aka barakayro mba kilingile bela jelema o kofe be afo lamen ba bela jelenya nga fuli boye kuma de do aka gele na soro la nyu kuma do fo antala do mo do la chuga do la anga la nyine to nga la nyine minyo ka do bi mina mai o alna alama on ka ke bagaye o tayira ko anga sanu luguye wala la peut-être sin ala bi siga on la jara binay o ti an shika la nyine o amba fo lamen ba bela jelenya mama na ba do mo do bin ke wala ma yere ba ke ni lameni kofe aba yere so aba yere jenya ka bo ama o kofe mi fudi di nyere karamo ma ni Seydou Baro kabokay ani la toute la famille Baro na foli bu bela jele bi jahil Mustafa inshallah Ustaz Muhammad Konaté ni ma mi mo Ustaz Muhammad Konaté la ina fo wajul kene baraw kula aw sura chugudi na sura telephone numéro bi nga numéro e bi wolom la anifla bi wolom la anifla tuguni bi kononto ani saba bi kononto anifla ibi sega ka tuguni 72 72 93 92 jazakumullah khair ala Ustaz Muhammad Konaté ayu wili nga kene ya jabi ajaranye jazakallahu khairan ama yini DMS TV flaba fe émission jamu kañ ko ga partager Facebook YouTube TikTok Instagram anuga tu abonné anga senna kajira flel ga bawle inshallah am do ko yara bela ko wati uray jirana ni de bi dasigi anga bi don ba wa keneka hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين